An bɛ sibiri la marisi kalo tile 28 san 2026 Mali kɔnɔ y'a fɔ Mali kɔ kan an b'a fɔ a y'aw bisimila Mali kunnafoni ka don kibaruya olu kɛnɛ kan. Dɔ farala taji ale sɔngɔ kan Bamaliba ale kɔnɔna na ka sanga ni bi sibiri marisi kalo tile 28 san 2026 kunnafoniya dira an ka foroba jabaranin soba fɛ ni o ye ORTM ye. Fɛn min ye taji mun ni a bɛ wele ko essence ale bɛ ka feere ni wagati in na CFA wari 175 litiri la. Taji mun bɛ yen ni a bɛ wele ko gasoil ale bɛ ka feere ni wagati in na CFA wari 188 litiri fana o la. Maa dɔw olu ka fɔ la u y'a jira k'a fɔ ko dɔ farala taji kɔni sɔngɔ kan k'a sababu tɛ dɔwɛrɛ ye. O de ye kɛlɛ mun ni a bɛ Moyen-Orient jamana olu kɔnɔna na ni wagati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛ mun ni a bɛ Ameriki jamana ni Israel Iran ni ɲɔgɔn cɛ ko bɛ ka kɛ sababu ye ni ka taji kɔni sɔngɔ yɛlɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Fɛn min ye Iran jamana kɔni kɛlen don ka taji tɛmɛsiraba mun ni a bɛ wele ko Détroit d'Ormuz ale kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ siri taji ta kulu mun ni olu kan ka tɛmɛ nin yɔrɔ kofɔlen fɛ ale kɛn bɛ ka gɛrɛntɛ siri o taji tɛmɛsira olu la min bɛ ka kɛ sababu ye ka taji kɔni sɔngɔ yɛlɛ diɲɛ selege naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na. Bamanan b'a fɔ u ka kɔrɔfɔ la ko n kunkolo dira o ma se kaleli la n'i ye fugula bɔ a la bɛɛ lajɛlen bɛ a ye. Armée Mali ale kɔni bɛ ka san sɔrɔ banbanci wale tigilamaw kan sanga a n'a ka waati. Fɛn min ye jatigɛ wale tigilama 50 kɔ an ka finitigilakaw kɔni ye dankari kɛ olu ka bunahadamadenya la k'u bila badabada dali hukumu kɔnɔna na. Kunnafoniya o dira an ka finitigilakaw ka ɲɛma fɛ État Major Général des Armées kunungo marisi kalo tile 27 san 2026 ko alamusa tɛmɛnen ni o bɛnna marisi kalo tile 26 ma Menaka marabolo kɔnɔna na an ka finitigilakaw ka sanfɛ pankurun kelennabila ni a bɛ wele ko drone o ka ɲinini ni sɛgɛsɛgɛli kɛra sababu ye u taara bɔ fɛn min ye jatigɛwale tigilamaw dagayɔrɔba dɔ kan min kɛra sababu ye u ye dankari kɛ jatigɛwale tigilama 50 kɔ de la nin yɔrɔ kufuta ninnu kɔnɔna na. État Major Général des Armées a ye foli kɛ ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma u ye wulikajɔ mun sabati mun kɛra sababu ye u ye dankari kɛ nin kofɔta ninnu na Menaka marabolo ale kɔnɔna na. État Major Général des Armées a ko k'a b'a da fasoden kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen tulo kan ko fɛn min ye an ka wolomasiri tabaw ye u kɔni wulilen don ka jɔ su ani tile yaasa fɛn min ye lakana o bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna na. Kunun juma marisi kalo tile 27 san 2026 Bamako kiiritigɛsoba ni a bɛ wele ko Cour d'appel de Bamako ale ye an ka jamana premier ministre kɔrɔmu ni a bɛ wele ko Bubu Sise ala ma hinɛ an ka jamana ɲɛmaakɔrɔ Ibrahim Boubacar Keita ale ka fanga olu wagati la ka fara maa 4 wɛrɛ kan o y'olu jalaki san 20 ka so datuguni na an ka jamana kɔni tun y'a laɲini k'a fɔ k'u bɛna kɛlɛkɛminɛn caman de san ka di an ka jamana finitigilakaw olu ma o kɛlɛkɛminɛn ninnu kɔni santɔ fɛn min ye yuruguyurugu caman o de kɛra ni minɛn san ninnu senfɛ o kiiri kɔni jaabi bɔra kunungo marisi kalo tile 27 san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka jamana premier ministre kɔrɔ Bubu Sise ale ni fɛn min ye Mamadu Igor Jara ka taga se Babaliba ale ma ani Momedi Lamine Jakite ni maa 4 kofɔlen ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen ɲangina san 20 ka so datuguni o la an ka jamana kiiritigɛsoba fɛ Cour d'appel. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko ni maa 4 kofɔlen ninnu kɔni si tɛ Mali kɔnɔna na u kɔni bolila ka Mali bila a bɛ wagati jan bɔ nka kiiri tigilamaw olu kɔni y'u ka jaabi bɔ kunungo juma marisi kalo tile 27 san 2025. Tarata tɛmɛnen su ka dugu jɛ araba marisi kalo tile 25 san 2026 fɛn min ye an ka jamana finitigilakaw olu kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura caman olu de sɔrɔ mun yɛrɛ donna an ka faba kɔnɔna na yan k'i kunda Katika olu kan. Kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko an ka finitigilakaw kɔni ye kɛlɛkɛminɛn kura caman de sɔrɔ mun bɛ tali kɛ fɛn min ye blindé olu caman fo ka taa se kɛlɛkɛminɛn kura wɛrɛ caman olu ma nin bɛ kɛ sababu ye fɛn min ye an ka finitigilakaw u bɛ wulikajɔ mun na an ka jamana ale kɔnɔna na yaasa basigi o bɛ sabati ni ka o nɔgɔya u bolo an ka jamana marabaaw olu kɔni y'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye seko ni damayira u kɔni b'o kɛ an ka finitigilakaw ye yaasa fɛn min ye basigi o bɛ se ka sabati an ka jamana ale kɔnɔna na. Ka sanga ni kunnafonidila Isufu Sisogo ale minɛli ye kiiri tigilamaw fɛ min na a kan ka san 2 ka so datuguni o kɛ kunnafonidilaw ka soba Maison de la Presse alamusa tɛmɛnen olu ye lajɛrɛba kɛ min na u taara ɲɛfɔli kɛ ka sanga ni kunnafonidila Isufu Sisogo ale ka minɛli koɲɛw ye yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ fɛn min ye kunnafonidilaw ka soba ɲɛma ni o bɛ wele ko Banjugu Dante ale bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a ko kan an ka jɛn ni k'a ka kɔrɔfɔ dɔ olu lamɛn. O de kama kun min b'an sigi bi o ye an balimakɛ Yusufu Sisogo kun ka kuma ye bɛɛ b'a kalama
sariya kura minnu taara Mali la ni o ye loi sur la cybercriminalité o loi in kɛra sababuya ye loi spécifique min bɛ yen loi 2000 n'o ye presque loi ye k'a bila entre parenthèses ne hakili la n'i bɛ sariya kɛlɛ kɛ i b'a kɛ sariya hukumu kɔnɔ o sariya hukumu kɔnɔ kabiri ni sariya in ma sigi Mali kɔnɔ ka taa kɛ gɛrɛndɛ ye kunnafonidilaw da la depuis 2021 maison de la presse y'a ɲini ka texte relecture kɛ texte minnu n'a relecture a ma sira sɔrɔ halisa mais an kan ka kuma yɔrɔ o yɔrɔ texte ko kuma an y'a fɔ ye cybercriminalité gɛlɛya ko kuma a procureur a bɛ baara daminɛ waati minnu na an y'a wele ka na n'a ye ka caméra 40 sigi yan nɔ la an n'a ye tɔnsigi kɛ yan o bɛɛ lajɛlen kɔfɛ occasion na a présidentera an na hali kuluba jamanakuntigi ka folikɛyɔrɔ la kuma min fɔra yan a cɛkisɛya kuma ma fɔ maison de la presse bureau kɔnɔ dɛ a fɔra kuluba le recul démocratique préoccupant par rapport à la nouvelle législation sur la presse an y'a fɔ an y'a bɔgɔla dɔn o kɛlɛ maa t'o kɛ journaliste place la o kɛlɛ o tɛ kɛ désordre kɔnɔ o kɛlɛ o ti profiter opportunisme de la k'o kɛ o kɛlɛ structurelen de ye an bɛ jɛ ni o de ye k'a fɔ nin texte in kan ka falen o bɛ falen sariya kɔnɔ cogo min na wulikajɔ minnu ni lama minnu kan ka kɛ walasa o ka falen o bɛ kɛ mais maa ti nin profiter ko dɔ kɔnɔ na ka ko dɔ don ko dɔ kɔnɔ an tɛ jɛ n'o ye. An bɛ taa Katikura commissaire de police mun ɲɛmaya bɛ Abdoulaye Keita ale bolo ale n'a ka cɛdenw kɔni ye wulikajɔ sabati marisi kalo tile 26 tɛmɛnen min kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ fɛn min ye yuruguyuruguma maa 4 bɔɲɔgɔnko kan maa 4 minnu n'u ka baara tun tɛ dɔwɛrɛ ye o de ye ka taji kɛ biton ani barikon kɔnɔna na wagati min na tɛgɛ bɛ da nin maa kofota ninnu kan u taara sɔrɔ fɛn min ye 20 biton 41 o de falen bɛ taji la nin maa kofota ninnu bolo fo ka taa se barikon kelen ale ma kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko commissariat de police olu ka wulikajɔ kɛra sababu ye u ye tɛgɛda kɛ nin maa kofɔlen ninnu bɛɛ lajɛlen kan ale n'u ka taji mun yɛrɛ ni tɛgɛda kɛr'o kan nin maa kofɔlen ninnu kɔni bolo a bɛ t'i yɛrɛ sɔrɔ fɔ litiri 1020 ani kɔ ɲɔgɔnko la. An bɛ taa Buguni marabolo ale kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buguni marabolo dugu min bɛ yen n'a bɛ wele ko Suluba fo ka taa se Keleya ma nin yɔrɔ kɔni dugutalaw kɔni bɛ degunba kɔnɔna na an bɛ wagati min na i ko sisan u ka kɔrɔfɔ la u y'a jira k'a fɔ ko bingani wale tigilamaw kɔni b'a la ka sira da bolimafɛn minnu ni o bɛ tɛmɛ nin yɔrɔ kofota ninnu na ni k'u bolomafɛn nafolomafɛn bɛɛ lajɛlen taraki u la u y'a jira k'a fɔ ko nin waleya in yɔrɔ kɔni b'a la ka kɛ a bɛ wagati jan bɔ an bɛ wagati min na i ko sisan u kɔni b'a la ka wele bila fɛn min ye lakana tigilamaw ma u ka fɛɛrɛ joona sɔrɔ nin waleya in na yaasa maaw kɔni bɛ se k'u ka dugutaga kɛ lafiya la Buguni marabolo ale kɔnɔna na. Yaasa aw ni ne an ka faamuyali caman sɔrɔ an ka jɛ ni ka seereya dɔw lamɛn nin sirakofota yɛrɛ boliba maaw olu fɛ. Ni waati n'an bɛ Suluba an bɔra ka kuma barakasi ko min ka don Suluba ni Keleya cɛ ni heure in na 8 heures de bɛ sisan barakasikɛlaw u b'u ka baara la sisan dɛ Suluba ni Keleya cɛ u b'a la nin waati in na u kɛlen don ka kare min jɔ n'o ko o kare bɛ wele ko AK 36 ani mobili wɛrɛw kan kunɲɔgɔn attaque bɛ ka yɔrɔ in na an bɔra ka kuma ka tarata tɛmɛnen ye mais ni heure yɛrɛ la an jɔlen bɛ Suluba an tɛ se ka taa an bloquelen don ka da ka barakɛriw u bɛ sira la u bɛ yan ni Keleya cɛ 8 heures de bɛ nin waati in na dɛ Buguni sebe Buguni commissaire Welesebugu sebe Welesebugu commissaire u bɛɛ welelen don kɛnɛ kɔnɔ cɛ 4 u sina ka bɔ ten a jigi n'an ma jigin n bɛ kisɛ k'a la dɛ ni min jiginna a y'a da n tɛ n bɛ kisɛ k'a bɛɛ la an bɛɛ y'an da ne kɔni bɛ Ala wele la dɔrɔn ne ye n t'o la dɔrɔn ka wuli ka don tu fɛ k'a lamaga n bori k'u kɔni kisi fo ka sisi wuli ye kisɛ bolo u bɛ mugu ci la u bɛ mugu ci sugu bɛɛ la ka ca mɔgɔ 200 ye u ye mɔgɔw da u ye mɔgɔ ne yɛrɛ tun dalen don ne fa wallahi ne tun dalen don donc u ye mɔgɔ caman da dugu ma kurun min u mana mobili min na jɔ kare min na jɔ dɔrɔn u b'o mɔgɔw labɔ k'olu bɛɛ da cɛ ni muso a bɛɛ dalen don. Maliyɛnw a y'a fɔ ko tare k'a sababuya kɛ aw ye fɛn min laɲini tunga lafiya fɛ a ye o waleyaw ye tunga lafiya ale ka programme kura ni o ye logement sociaux ye i sigilen bɛ Mali kɔnɔ walima i sigilen bɛ jamana ale kɔ kan i sen bɛ se ka ye tunga lafiya ka nin logement sociaux ye ale la i dan ye dɔrɔn i ka kɛ sarata baara la tunga lafiya ka nin logement sociaux ye a bɛna kɛ Banankɔrɔni Kabala ale ni Jalakɔrɔbugu n'i b'a fɛ i sen ka ye a la numéro de téléphone ta i ka message bila WhatsApp kan i tɔgɔ ni jamu ka o bila n'i ka dossier tɛmɛna dɔrɔn
tunga lafiya b'i ka so jɔ k'a ban pewu k'a tile d'i ma i be tunga lafiya ka wari sara ye dɔɔni dɔɔni ni madame Sisoko Zenab Tezaga Sanogo tɛ jɔn de be se ka nin kɛ aw ye tunga lafiya ale nana maliyɛndenw lafiyali ni tungarankew olu lafiyali kama soko la maliyɛn kelen so kelen ba maliba ale kɔnɔna la an bɛ taa kɔkan kibaruya olu kɔnɔna na Senegali ka jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall ale tun y'i kanbɔ fɛn min ye diɲɛ selege naani tɔnba ka ɲɛmaya kalafili mun na bɛnnen don ka wagati natɔ makɔnɔ ni o ye Nations Unies ye ale tun y'i kanbɔ o ɲɛmaya kalafili kɔni nɔfɛ min na kunu marisi kalo tile 27 san 2026 Union africaine ni o ye farafinna ka kelenya tɔnba olu kɔni ye lajɛrɛ kɛ k'a fɔ ko fɛn min ye Senegali jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall a y'i kanbɔli mun kɛ Nations Unies ka ɲɛmaya kalafiliw nɔfɛ jamana 20 farafin jamana olu la olu y'a jira k'a fɔ k'olu kɔni tɛna Macky Sall kɔni kɔkɔrɔma don min yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye ka Macky Sall kɔni k'ale senbɔ ni ɲɛmaya kalafili olu la fɛn min ye a fa jamana ni o ye Senegali ye olu fana ma sɔn ka kɔkɔrɔma don ka sababuya kɛ u y'a jira k'a fɔ ko Macky Sall kɔni taara ɲɛmaya kalafili yɛrɛ ɲini Nations Unies na k'a ma bonya don Senegali jamana kɔrɔ o kama olu fana ma sɔn ka kɔkɔrɔma don min bɛ kɛ sababu ye ka Senegali jamana kuntigi kɔrɔ Macky Sall k'ale kɔni senbɔ Nations Unies ka ɲɛmaya kalafili baara olu la Côte d'Ivoire jamana ale kɔni b'a la ka sigi ka fɔ ɲini ani AES jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ n'a bɛ wele nazarakan na ko diplomasi nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na Côte d'Ivoire jamana ka minisiri somu ka baara ɲɛsin bɛ Côte d'Ivoire jamana ale ni jamana wɛrɛw cɛ koɲɛw ɲɛnabɔli ma u ka minisiri mun bɛ yen n'a bɛ wele ko minisiri délégué Adama Dosso ale bɔra Burkina Faso ka olu fɛ yen nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na min na u taara fɛn min ye kuma sigi ka fɔ ale ni bɛnko la o bɛ se ka sabati fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ale ni AES jamana olu ni ɲɔgɔn cɛ cogoya mun na o kunnafoniya kelen olu y'a jira k'a fɔ ko nin minisiri kofɔlen kɔni makɔnɔnen don Bamako ka olu fɛ yen min na ani an ka jamana marabaaw olu kɔni bɛna sigi ka kuma yaasa fɛn min ye Côte d'Ivoire jamana ale ni AES jamana u bɛ se k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma sigiɲɔgɔnya hukumu kɔnɔna na ale ni jamana fila ni ɲɔgɔn cɛ bolo di ɲɔgɔnmaya o bɛ se ka sabati Côte d'Ivoire ale ni AES jamana olu cɛ cogoya mun na an bɛ taa farikolo ɲɛnajɛ ale kunnafoniya olu kɔnɔna na fɛn min ye Irisi jamana ale ni Mali olu kɔni bɛna badenya ntolanci kɛ marisi kalo tile 31 nata san 2026 kunnafoniya olu y'a jira k'a fɔ ko nin badenya ntolanci yɛrɛ bɛna kɛ Irisi ka olu fɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la u ka faba ale kɔnɔna na ni o ye Moscou ye an ka seko ni dɔnko tigilama ba mun bɛ ni a bɛ wele ko Salifu Keita ale ka ɲɛnajɛba dɔ tun labɛnnen don Afrique du Sud jamana ale kɔnɔna na ni o ye concert ye ka sanga ni fɛn min ye Salifu Keita ale kɔni ka kɛnɛya koɲɛw ye fɛn min ye nin ɲɛnajɛ in kɔni bɔra a dɔgɔkɔrɔ k'a bila waati wɛrɛ la ayiwa aw minnu tun sɔgɔlen bɛ Mali kunnafoni na nin sangada in kɔnɔna na an b'a fɔ aw k'an bɛn donna nataw la kunnafoniya kura olu kɛnɛ kan ala k'an ka jamana basigi